Anga foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye aw bɛ VOA Africa kunnafoni turukalaw de kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna na Kajatu Tarawele an ka bi kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu kan dan sigira pewu Algérie bɛngafe la Mali furancɛ fanga mɔgɔw fɛ kunungo ministriw ka dɔgɔkun conseil de ministre kɔnɔna la ayiwa an bɛna laseliw kɛ aw ye a kan Mali marabagaw ye dansigi kɛ synergie d'action pour le Mali olu ka kuluba ne politique kulu dɔw ni faso jama kulu dɔw faralen no ɲɔgɔn kan a kɔnɔna la olu ka baaraw la Mali jamana kɔnɔna na mun de ye waleya an bɛna o fana seliw kɛ aw ye Senegal jamana ka wote jatew jɛkulu olu ye u ka cɛbɔw ka jamanatigi kuntigi ɲini u jatew bɔ a yirala k'a fɔ fɛn min ye Basiru Jɔmayi ye ale ye sebaya sɔrɔ a jɛɲɔgɔnkɛ Amadu Ba kan an bɛna olu fana laseliw k'aw ye ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan ka tɛntɛ aw ye sisan an ka jɛmukan kɔnɔna la an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na ɲanzan. An ka foli ani tanuni bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ aw ɲɛna aw bɛ Mali kura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna la studio 6nan Kajatu Tarawele kumakan de don ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye kunungo ministre araba la ministriw ka dɔgɔkun tɔnsigi o senfɛ Mali furancɛ fanga mɔgɔw ye a danatigɛ ka dansigi kɛ Algérie bɛnkan na bɛnkan min ne bolonɔ tun bilala la kɔrɔnfɛ bamanci marifatigiw fɛ u ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛla la Modibo Dambele bɛ détail di an ma an ka kumakanw lamɛn. Mali jamana ka fangaso ɲɛmɔgɔ Choguel Kokala Mayiga ye a tɔɲɔgɔn ministriw ladɔnniya ni sɛbɛnfura minnu tun taara Algérie bɛnkan sɛbɛn ale lawaleyali kan olu bɛɛ lawulili ye ka bɔ ye ni laseli kɛra u ka ladala lajɛrɛ mun bɛ kɛ arabadon ale ka kuma la a ko nin ko in labɔli a ma o sɔrɔla ka sababuya kɛ Mali jamana ye waleya mun ta ni ale bɛ dansigi sisan Algérie bɛnkan sɛbɛn la ni sɛbɛnfura in ka kuma la Mali furancɛ fanga a tun ye laseli kɛ janvier kalo tile 25 ko bɛnkan sɛbɛn banna wa o yɔrɔ bɛɛ ni bolonɔ tun bilala la san 2015 ani ni a yelen don k'a fɔ ko a bɛ se ka na ni basigi ye ni bɛnkan sɛbɛn kun galabu fagara ka ban kabi mankan daminɛna san 2023 ka ɲɛsin Mali jamana ma ani Mali finitigilakaw marifatigi jɛkuluw fɛ duniya jamanaw ka keleya tɔnba ale ka cakɛda mun tun bɛ Mali kɔnɔna la MINUSMA ale tagali san 10 kɔfɛ Mali kɔnɔna la ni waleya in bɛ kan ka na wagati min na ni Mali ni a kɛrɛfɛ jamana Algérie u cɛɲɔgɔnya a gɛlɛyalen don dɔɔni bolonɔ bilalen Algérie bɛnkan sɛbɛn la san 2015 jatigɛwale mɔgɔw wulila ka kɛlɛ daminɛ Mali jamana nɔfɛ u dogolen Al-Qaïda walima État islamique olu ka lahalaw kɔnɔna la. Synergie d'action pour le Mali o ye jɛkuluba ye jɛkulu misɛnnin 30 ɲɔgɔnna faralen don ɲɔgɔn kan a kɔnɔna na olu tun kan ka wulikajɔ dɔw kɛ ka kɛɲɛ ni taabolo dɔw ye awa Mali furancɛ fanga mɔgɔw Bamakɔ gouverneur ale ye ma yamaruya d'u ma a wulikajɔ kɛli la ka a yira ka sababu kɛ k'a fɔ ko lakanako ta fanfɛla bolow kan awa ko u tɛ se ka a koɲa o lawaleya Mariam Kuyate n'ale VOA Bambara ka ladilikɛla ye laselikɛla ye ka bɔ Bamakɔ bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan. Anw bolo sariya gafe min kun tara saratikan min kun tara donatɛmɛ fanga fɛ ko donatɛmɛ fanga bɛ kuncɛ anw bolo donatɛmɛ fanga a kuncɛra anw ka yena na synergie la anw ka yela la wa ka kɛɲɛ hali ni sariya ye o de ye ko bi Mali kunangolo don Mali kunangolo don dɔwɛrɛ saratikan min tara o banna. I y'a fɔ sisan ko saratikan min tala ko o banna PPP Mali jamana kɔnɔ Mali kɔni o kunangolo don ni waati in na ayiwa aw min ye politique jɛkulu ye aw ka wulikajɔw bɛna kɛ jumɛn ye sisan. An ka wulikajɔw bɛna kɛ minnu ye anw bɛ to sariya de kɔnɔ an bɛ to sariya kɔnɔ a wulikajɔ fɔlɔ ye mun ye tubabuw b'a fɔ min ma ko plainte an fana ye laɲini kɛ ka sɛbɛn dɔ kɛ Mali sariya bonda mun ɲɛsinen don sariya baju kɔlɔsili ma an fana ye sɛbɛnni dɔ de kɛ ka laɲini k'o kɔnɔ ka tila k'a yira o sariya bonda la ka fɔ
Mali jamana an tɛ awa fanga tɛ yen bilen fanga min bɛ sariya kɔnɔ. An ye awa gafe de sɛbɛn an bɛna taa wa bila o sariya bonda ka yɔrɔ la n'a bɛ f'o ma ko cour constitutionnelle. An ye gafe kɛ ka ɲɛsin cour constitutionnelle ma k'a yira k'a fɔ saratikan min kun tara donna tɛmɛ fanga mɔgɔw fɛ o saratikan o banna. O ye waliya fɔlɔ ye an ye mun boloda ka ban o papier olu bɛɛ labɛnna sɔɔni olu bɛ se u seyɔrɔ la. Ayiwa n'a ma ɲɛ ko furancɛ fanga ye waati min di ko o kɔni kuncɛla ka da jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min kan n'o dogolen tɛ maa si la. Aw Synergie d'Action pour le Mali aw bɛ se ka mun de fɔ colonel Assimi Goïta n'a ka cɛdenw ye yaasa Mali kura ko min bɛ ka laɲini malidenw fɛ a bɛ waati bɔ basigi min bɛ ka laɲini an fɛ o ka se ka sabati jamana kɔnɔ ka sɔrɔ mankan ma kɛ wɔyɔma ye a ko la. O ye u ka malidenw wele an ka sigi sisan baara in a bɛ se ka ɲɛ cogo min an ka ɲɔgɔn bilasira an fana ka dɔnta ye mun ye an bɛ o fɔ u ye o de ka wusa don min tɛ bi ye sabula politiki mɔgɔ ye jama kumada de ye ne bɛ nin fɔ kuma bɛɛ anw mun ye politiki mɔgɔw ye anw bɛ politiki tɔn minnu kɔnɔ anw ye jama kumada de ye n'i ye maa kelen sɔrɔ ka maa fila sɔrɔ olu ka kɛ jama kumada ye olu lamɛn ka di nka n'a fɔra ko jama bɛɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ walima jama bɛɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ olu ye walew ye a caman na ani sababa ti bɛn o de la halisa u b'u kuma fɛ waati fɛnɛ b'a kuma fɛ u ka mow lamɛn. Ni waati in na aw ka wulikajɔ baaraw kɔni don Bamakɔ ni a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o latigɛ yɛrɛ tala Bamakɔ marabolo ɲɛma fɛ aw ka yetaw ye mun ye o ko la. K'a fɔ fɔlɔ k'a fɔ anw ye politiki tɔnw de ye anw tɛ Bamakɔ marabolo ɲɛma ale la kodɔn awa anw ka awa minisiri ye ale tɛ anw ka minisiri ye wa a ye latigɛ min ta Synergie la an fɛnɛ bɛ latigɛ in anw fɛnɛ b'a kɔn k'a fɔ an tɛna baara kɛ ni latigɛ in ye. Nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan Burkina jamana furancɛ fanga olu fana ye danatigɛli kɛ ka dɔ fara u ka wulikajɔ foroba wulikajɔ kan ka kɛɲɛ ni jadi mɔgɔw olu ka kɛlɛli ye u ka jamana kɔnɔna la. Mariam Traoré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Capitaine Ibrahima Traoré min sigira Burkina furancɛ fanga kunna fanga d'Afrique kɛlen kɔfɛ san 2022 de ye nin hakilina ninnu sigi jamanaden minnu si ye san 18 olu ka sugandi ka bila kɛrɛfɛ jamana mago mana kɛ u la ko nin hakilina minnu tun sigira sen ka waati kofalen tun kan ka ban avril kalo tile 18 san 2024 nka yirala k'a fɔ ko dɔ farala kan ni san 1 ye a kun de ye ko walasa ka se ka wulikajɔ baaraw sabati jamana kɔnɔna la ka jadijɛkulumaw kɛlɛ ko ka bɔ Burkina i n'a fɔ a gafe kɔnɔ kuma bataki y'a lase cogo min a sariya minnu sigira sen ka dɔ bɛ tali kɛ jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan ko min bɛna kɛ ni finitigi cɛta ye walasa ka se ka kɔkɔrɔmadonni kɛ jamana ka lakana ko fanfɛ ka fara jamana marabolo ani dugumisɛnninw bɛɛ lajɛlen kan degun min talen don ka ɲɛsin u ma jadijɛkulumaw fɛ u bɛ se ka wuli ko k'u kɔgɔ da u ko la fɛn min ye jamanadenw ka hakɛ ani u ka kanabilali ye fara ɲɔgɔn kan kɔnɔ k'o fɛnɛ bɛ se ka kɛ taabolow ye nasira dɔw fɛ ko min baaraw bɛ se ka lakɛɲɛ walima ka dan sigi a la jateminɛli labanw kɔni y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ camanba de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen wuli kura duguden kunda a maa minnu jatira i n'a fɔ sigana mɔgɔw u ka finitigi fanga fɛ. Sénégali jamana ka wote jɛkulu n'a bɛ wele nanzarakan na ko Commission nationale de recensement des votes ale ye Basiru Diomaye Faye ka semaya sɛbɛntiya mars kalo tile 24 jamanatigi ɲini kalataw la kɛmɛ sarala o kɛmɛ sarada a yirala k'a fɔ k'a ye mɔgɔ 50 ani tɔrɔmɔɲɔgɔn 28 ɲɔgɔnna sɔrɔ marabagaw ka cɛbɔ kan Amadou Ba n'o ta kɛra kɛmɛdɔya 35 ani tɔrɔmɔɲɔ 79 ye Nama Jara ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan ka bɔ Dakar.
Senegali kalata jatebo jokuli ɲɛma Amadi Diouf tun bɛ ka marisi kalo tile 24 jamanakunti kalata in ka nin jate fɔlɔw labɔ a kɛra cɛbo 19 in bɛɛ ka cidenw ɲɛna Dakar kiiritigɛso la. Mɔgɔ miliyɔn 7 ni ko tɔgɔ sɛbɛnna wote lisiw kan n'u kan ka wote, nga mɔgɔ miliyɔn 4 ni mɔgɔ 519 ni mɔgɔ 253 de wotera jamanakunti kalata in na. O b'a jira kɛmɛsarala mɔgɔ hakɛ min wotera a sera mɔgɔ 61 ma n'o ye taux de participation ye. O la fanga sina cɛbo Basiru Joma Fayi kɛmɛsarala ye mɔgɔ 54 sɔrɔ, marabagaw ka cɛbo Amadu Ba ye mɔgɔ 75 sɔrɔ kɛmɛsarala. Jɔyɔrɔ sabanan Aliyu Mamadu Ja kɛmɛsarala a ye mɔgɔ 2 sɔrɔ. Jɔyɔrɔ naaninan Khalifa Sall Dakar mairie kɔrɔ kɛmɛsarala a ye mɔgɔ 1 sɔrɔ. Cɛbo 15 tɔw kɛmɛsarala olu bɛ ye fu ani murumuru de sɔrɔ. Nin jamanakunti kalata in na Idrissa Seck nana jɔyɔrɔ 4nan de la, k'a sɔrɔ jamanakunti kalata laban minnu tɛmɛna a tun nana jɔyɔrɔ 2nan de la. Wa o kɛra balinako ye politiki dɔnbaga dɔw bolo. Nin jate fɔlɔw bɔlen kɔfɛ kalata jatebo jɛkulu fɛ n'o ye commission nationale de recensement de vote ye, u fana y'u bila sariya sunba bolo kan ka ban. Sariya sunba kiiritigɛla 7 fana y'a jira ko yanni u ka jamanakunti kalata in jaabiw sɛbɛntiya nin dɔgɔkun in kɔnɔ ko cɛbɔ min ma sɔn kalata in jaabi fɔlɔw ma, n'i b'a fɛ ka na ni sɔsɔli sɛbɛn ye k'i ka nana ye bi alamisa. Nga kalata jatebo jɛkulu ɲɛma Amadi Diouf kɔni y'a jira ko cɛbɔ ninnu si ma jamanakunti kalata in jate fɔlɔw sɔsɔ. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Anga sisan dunia lamini kunnafoniw lamɛn Haiti ka situation ale kɛnin bɛ kasaraba ye an bɛ waati min na ko sisan a ka ca ni mɔgɔ ba kelen ni tilancɛ ɲɔgɔnna ye minnu fagara k'a daminɛ ni san daminɛ san 2024 kalo 3 fɔlɔ ninnu kɔnɔna na. Dunia kelenya tɔnba ye a laseliw kɛ bi alamisa la ne sinsili ye a kan kosɛbɛ k'a fɔ ko Haiti dancɛw labilalen don kojugu. Ayiwa ko waleya min kɛlen bɛ ka maramafɛnw jugu olu sɔrɔliw nɔgɔya fagalikɛla jugukulu ninnu bolola la. Awa dunia kelenya tɔnba ka adamadenya hakɛ lasabatili kɛ kulu ɲɛmɔgɔ Volker Turk ale ye wele bila k'a fɔ k'u ka tintili kɛ kosɛbɛ embargo kan yaasa ka fagalikɛla jugu ninnu bali u ka se ka maramafɛn juguw sɔrɔ. Alamisa don na Kremlin ye a yira k'a fɔ ko a bɛ kumaɲɔgɔnya la yaasa ka l'Ameriki ka kunnafoni sɛnsɛla kamalen n'a si bɛ san 32 la n'a tɔgɔ ko Evan Gershkovich falen u ka mɔgɔ minɛnen dɔw la l'Ameriki fɛ. Kamalen ni ne a ye baara a ka baara senfɛ a ye jalakiliw sɔrɔ k'a minɛ kabini mars kalo la san 2023 waati la. Ayiwa a ka kunnafoni laseli dɔw senfɛ u ka dugu dɔ la min tɔgɔ ko Ekaterinbourg ka taa Lural mara la Rusila jamana kan. Ale yɛrɛ ani l'Ameriki jamana a n'a ka kunnafoni cakɛda a bɛ baara kɛ minnu ye n'a masurunyamɔgɔ dɔw olu bɛɛ lajɛlen ma jɔ a la u ko ko tiɲɛ tɛ a ka jalakilikan ninnu k'u bɛ kan ka min jalakili k'a la ko a nɔ t'a la. Nga ayiwa a yirala k'a fɔ ko minɛli min kɛlen filɛ nin tan san 20 kaso o de b'a a ɲɛ. Awa u y'a yira k'a fɔ ko Rusi jamana kɔni ale ma deli ka dalilu foyi di fɔlɔ ka b'a a minɛna fɛnɛ k'a yira k'a fɔ min b'a a yira k'a fɔ ko a nɔ bɛ taabolo ninnu na. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ayiwa ni y'an seginne ka na an ka VOA studio 6nan kɔnɔna la l'Ameriki yan nɔ faaba kɔnɔna na Washington DC ka fɔ ɲɛna halisa an bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ o yɔrɔ kɔnɔna la. Ne mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na an bɛ sɔrɔ an ka radio siraw fɛ Bamakɔ, Wagadugu, Abidjan, Koro, Tumutu ani Gawo. Awa FM kan awa mais fɛnɛ n'aw bɛ fɛ k'an sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a ɲi nin waati na an bɛ directement na an ka sanfɛ bɔlɔlɔ b'a kan n'o ye www.voabambara.com ani an ka pagew kan réseaux sociaux la Facebook, Instagram ani YouTube kan. Ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye
l'Amérique bena a ka sɔrɔdasiw labɔliw Niger conditions danatigɛliw kɛ ka masɔrɔ Niger fanga tigilamɔgɔw ka kofɔlikanw ye ka kɛɲɛ ni ka bɛn ni u ni l'Amérique cɛla bɛnkan dɔ ye ka kɛɲɛ ni sɔrɔdasi ninnu ka baaraw ye u ka jamanaw kan. Alpha Ka n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye bɛ kuma a kan an ka kumakanw lamɛn. Kathleen Fishbun, Amerikikaw ka lasigiden Niger, ni Mohamed Tumba, Niger kɔnɔko ni lakanako ministri ka ni ɲɔgɔn ye kungurunin senfɛ babu bolila fɛn caman kan. O sɛbɛntiyara Niger kɔnɔko ni lakanako ministriso yɛrɛ de fɛ kunu arabadon mars kalo tile 27. Bɔlɔlɔ Facebook sira fɛ ministriso in ko Kathleen y'a yira k'u ye Niger ka kuma mɛn sɔrɔdasi koɲa bɛnkan sɛbɛn sɔsɔliko la n'a bɛ fɔ accord militaire. Wa ali a tɛna mɛn k'u na labɛnw ta ni Niger marabagaw ye walasa ka Ameriki sɔrɔdasi dagaba in base de drone min bɛ Agadez o lawuli ka bɔ jamana kɔnɔ ani a minɛnw. Amerikikaw ka lasigiden in ma dan o dɔrɔn ma. Niger kɔnɔko ministriso ka fɔ la ko Kathleen Fishbun y'a yira k'a fɔ tuguni nin tɛna kɛ olu ni Niger ka baaraɲɔgɔnya ɲɔngirilen ye. Ayi ko Ameriki ka dɛmɛ tɛna kɔtigɛ Niger la hadamadenya ani yiriwa sira fɛ. Wa ko o baara in na to senna u ka kɔkanko dɛmɛsoba fɛ ni o ye USAID ye. Alpha Ka, VOA Bambara tɔgɔ la. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako, Mali la. Eucharistie n'ale ye chrétien catholique ka layidukan ye min seereya kɛra u ka Yesu Krista fɛ tile kelen dɔrɔn yana u ka ɲɛnamaya gengili kɛ kura sanfɛ. Ayiwa ɲɛnamayaliw o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ chrétien dina mɔgɔw ka u ka dina kɔnɔna na. Denis Albert n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Segu ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Eucharistie ye min ye jamaseno katoliki kɔnɔ naamu do Yesu ye mun sigi a nɔfɛ taamabaw kunkilenna ko la quoi parce que Eucharistie de bɛ an ni fa Ala cɛ jɛ k'an kɛ kunkilenna kelen ye badenya kelen ye dana kɔnɔ Yesu Krista tɔgɔ la. Donc Eucharistie nafa ye mun ye chrétien catholiquew bolo ani a sigikun yɛrɛ ye mun ye? Eucharistie a nafa ka bon parce que ni an ye a kɔrɔ yɛrɛ lajɛ quoi. Jésus Krista nali diɲɛ kɔnɔ a nana de ko ale nakun ye ka adamadenw ni Ala cɛ jɛ ka o sabati. Mais o jɛ tɛ se ka sabati sira wɛrɛ si fɛ ni ɲɛnatumani ma kɛ sira dɔ fɛ. O ɲɛnatumani kɛra sira min fɛ o ye Jésus Krista ka yɛrɛ dili ye kuruwa kan ka joli bɔ. Ani o sen fɛ Jésus Krista yɛrɛ sɔnna ni ka bɔ a la a b'a fɔ fa Ala i ye ne bila baara min na ne y'o bɛɛ kɛ ka dafa. Fa Ala ne filɛ tɔɔrɔ min na kuruwa sanfɛ minnu ye o lase ne ma e ka jafa o ma ka tugu o bɛɛ ka min kɛ o t'a dɔn. Fa Ala o kumana ne ni bila i bolo walasa ka jɛ don adamadenw ni Ala cɛ. A y'a kɛ adamadenw bɛɛ lajɛlen kumabɔli kosɔn. Donc sacrement yɛrɛ a kun de filɛ nin ye. Eucharistie sigira cogo di Yesu Krista fɛ? Don min ni an bɛ o la a bɛ fɔ ko alamisa senu Yesu Krista a n'a ka kalandenw ne bi jɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ ani o sen fɛ a bɛ Eucharistie naamu sigi ni a bɛ fɔ ko a ye buuru ta ka barika da Ala ye o la k'a jira a ka kalandenw na ko ayiwa nin ye ne fari ye min na don bolo la aw kosɔn. A ma fɔ ko chrétienw kosɔn dɛ aw ni mɔgɔw bɛɛ lajɛlen kosɔn. O kɔ a ye vin ta ka duwawu kɛ o fana kan k'a jira k'a fɔ nin ye ne joli tamasiyɛn ye min na kɛ sababu ye ka jɛ kura don aw ni daba ma cɛ. Eucharistie ye Yesu Krista joli bɔnni ye yala kɔrɔ b'o la chrétien danatigiw bolo i jango danaya sira kan wa? O kɔrɔ ye Yesu Krista joli bɔnni o ye saraka ye min bɛ adamadenw ni Ala cɛ jɛ k'a sinsin k'a lakuraya. O sira fɛ fana a b'a jira k'a fɔ ale ka joli bɔn sababu fɛ ko adamadenw bɛɛ na jurumu kafari sɔrɔ. Ne min dara Yesu la k'a fɔ a ka tɔɔrɔ a ka saya n'a kununi k'o kɛra ale kosɔn. O kɔrɔ ye ko e ye o jɛ sigi kun e ni donna o la. Alexandre, an b'a ye fana k'a fɔ kari o kari mɛsa sɔnni senfɛ Eucharistie fana sɔnni bi kɛ. Kɔrɔ b'o la wa? A bɛ fɔ an ye layidu kɔrɔ la Ala ye baara kɛ tile 6 kɔnɔ n'a ye dali kɛ. Tile 7nan Ala ye lafiɲɛ a ka baara
taa bɛɛ la ko évangile b'a fɔ an ye cogo min na parce que an ka dana sinsinnen don awa évangile kɔnɔna kumaw de kan kabini o kɛra chrétienw bolo ɲɛnamaya ye se sɔrɔ saya kan don min na o de ye kisili don ye donc o de kosɔn diɲɛ fan 14 awa kari o kari chrétienw b'u seko bɛɛ kɛ k'u fara ɲɔgɔn kan ka Ala ka kuma lamɛn. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baara ɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Ayiwa sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lajɛmɛ Siaka Tarawele bolo. Karinata marsi kalo tile 31 san 2024 na Bamako stade du 26 mars la ni nege 17 dana gosira Mali heure la stade malien de Bamako be Ghana Dreams FC bisimila senantron da ɲɔgɔn dan don min bɛ don coupe de la confédération n'an ko coupe kafu quart de finale tagali hukumu kɔnɔ min bɛ ɲina saison 2023 ko fɔ stade malien de Bamako supporter tɔn ɲɛma Ousmane Jakite Maraka kafola baara bɛ sen na walasa se ka sɔrɔ Ghana Dreams FC ɲɛkɔrɔ halan y'a sɔrɔ ɲɔgɔndanw tagali ma nɔgɔn Bamako yan a ka tɔn bolo tuma caman na. An ka match ɲuman caman tana kɔfɛla de la ka tɛmɛ kɔnɔna in kan. An ka qualification an y'a bɛɛ sɔrɔ kɛnɛma de. Kɛnɛmana in jɔrɔ ta an na, kɔnɔna in de jɔrɔ b'an na. O jɔrɔ b'an na ni sira jumɛn? O ye farifaga min donnen bɛ Mali balontan yɛrɛ kɔnɔna la. Ka sababuya kɛ depuis an bɔra CAN na, an nana kari sunkalo kɔnɔna la. CAN in ye balontan nege bɔ mɔgɔ caman na, a ma nɔgɔ k'a fɔ balon bɛ taa sunkalo kɔnɔna la. A bɛ kɛ fɛnɛ ka surunya ni seli masurunya ye ani seli musakaw. An bɛ baara kɛ nin bɛɛ kan ka yira k'a fɔ tɔn mago b'a tɔndenw na n'an sera ka tɛmɛ ni étape in na an bɛ taa belebele de nɔfɛ esprit min ma on supporterw la an ka wuli ka bɔ an ka taa fɛn ɲini ka di tɔn ma équipe bɛ tɔgɔ min sɔrɔ a b'o musaka de fɛnɛ sɔrɔ o musaka in n'a fɔra ko an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan k'a di tɔn ma an tɛ se mais an ka wulikajɔ bɛ se k'a di tɔn ma o ye jumɛn ka bɔ ka taa denmisɛnninw daw yɛrɛ la k'u senkɔrɔ ma tintin a ka ca Ala fɛ an bɛ kunnawolo sɔrɔ a la. Salif Jakite farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don Bamako ale y'a yira tiɲɛ don stade ka se caman bɛ sɔrɔ kɔ kan nka kari nata ɲɔgɔndan na stade malien de Bamako bɛ sɔn ka se sɔrɔ Ghana Dreams FC ɲɛkɔrɔ. Stade malien degilen don kɛnɛma balontan na a bɛ résultat ɲumanw kɛ kɛnɛma an hakili b'a la bakuruba ntolatan yɛrɛ la stade malien taara se sɔrɔ fɔ Congo Brazzaville Diable Noir kan 3-1 o b'a yira k'a fɔ fɛn min ye stade malien kɔni bɛ se kɛnɛma ntolatan na kosɛbɛ hali ni y'a sɔrɔ u ka ntolatan laban in na u dashira Marocaw ka Renaissance Sportive de Berkane fɛ 3-1 Kanangolo expérience ta fanfɛla la stade malien a bɛ se ka ko kɛ Dreams FC ale ɲɛkɔrɔ. Stade malien de Bamako de ye Mali cɛbɔ ye kɛnɛ in kan waati min na a bɛ ka labɛn ka kupu kafu quart de finale ɲɔgɔndanw tan o waati kelen na a ka degeli karamɔgɔ falenna Seku Sek Bako bɔra nɔ na Mamutu Kane Murule de taara stade ɲɛmayaso fɛ ntɛnɛ tɛmɛnen mars kalo tile 15 san 2024 na VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Tarawele kala seli don. Ne Janaba Lobo Tarawele ka bɔ Kayi radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya fɛrɛkɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministre ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. Zemblan. Ne te ke wele a Zemblan. Ngone mega terminal ko. Oh, Zemblan. Ibe kaje din do.
kaja den sa deni fa che ka ita fa be ko fe kare kono ko badwa le ay piscine la be che Mali actualité re kera piscine ye saison parce que finten lebe ko courant tegala le seben ngoro bi fana mais uma publicité ke télé la ka mogo do la bo télé la ulu ka fo télé la ko courant tege sera dana publicité la we mu fo mogo e uma fo le ko do ka be ka do bi ka charger la ni mogo te sokono ka ventilo faga ni mogo te mina nyana mate frigo kono na sumara ka baka frigo faga uma fo ko courant tege be dabla mais alibi avec a juya ja publicité nke ku ye ka en blogule a benala che on avait pour mole la e baro mi ka courant tege parce que Orange ni Mali tele olu be chugumna lu énergie fana kete ndo ka ke sisa EDM ani atogo di ADM ADM fana bossa olu fana ka courant ba damana ben ala ni kirati ka competition do o chere ne ku klina koroshi mala ni Mali retard la wallahi concurrence bali ale do parce que e akili be ma ni concurrence gara GFM la o ko be jam mo be giro ka ali ya ibe ka mo be ka gira ko concurrence le ka o ma voter le amen vingtaine parce que c'est le nécessaire semblait nécessaire e baro ne be ko e ka kuma ine akila jigimina semblait imagine Mali tel bena wakati mina o Mali tel pisi ko wa bisabali ai wa bi olong parce que ola do coxeru kumba san ka kla ka fere ulu ba fere wa bisaba coxeru be ta san ka fere wa be wolonvla wa jolle ulu o dugu malaya coxer te dugu yesa coxer ye zen misene mun bu wala ku dari ma sorora ida nununi fauna ko escoro ayo an balimaw ni bena dansigi kɛ bi kunnafoniw na nka halisa kunnafoni tɔ bɛ kɔfɛ k'a fɔ ɲɛna labɛn a kɛra Cheikh Tiro fɛ ka sera aw ma ne Kiyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw fɛ aw bɛɛ k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la radio ani télévision kan ni tun ye Kiyatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan a k'an bɛɛ waati wɛrɛ kunnafoni mun bena d'aw ma nin ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki fanga ɲɛmɔgɔw ka laseliw ye ka se diɲɛ ma. An bɔra jamanabaw ni jamana fitininw na kɔrɔnfɛla ni tilebi fɛ sɔrɔ yiriwaleya ani sɔrɔ yiriwalen na nga an be faralen don ɲɔgɔn kan ni danaya gɛlɛn ye ko bɛɛjɛ fanga ye barakɛminɛ kelen ye min fanga ka bon kosɛbɛ walasa ka adamadenw ka seko bɔ kɛnɛ kan ani ka nɔ bɔ an ka jamanadenw ye. Jamana fan kɛmɛ ni kɔ bɔra diɲɛ fan bɛɛ la u cɛ siri ka fɛrɛ jɔnjɔn tigɛ walasa ka bɛɛjɛ fanga barika bonya ani ka kuraya. An be kunnafonidi sow ni kunnafonidilaw yɛrɛma hɔrɔnyalenw lakana. Ameriki ye dɛmɛ don bolomafarala jamana 12 ni kɔ lamini na walasa ka kunnafonidilaw ka sabatili kuntalajan sabati diɲɛ tɔnba min be wele ko International Fund for Public Interest Media. Wa an be ka kunnafonidilaw ka lakana ɲɛnɛbɔ hali minnu be baara kɛ kalifa sigiyɔrɔw la kunnafonidilaw lakanani siratigɛ kɔnɔ. Ameriki be ka jamana ka baara kɛ laɲini kura dɔ daminɛ min ɲɛsilen be jagokɛ taabolo taama cogo ɲuman ma. Ni labɛnni be wale jɔnjɔn 40 ni kɔ jira Ameriki fanga bɛɛ kɔnɔ walasa ka dɛmɛ don ni baarakɛda minnu be baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu be adamadenya ka josariya sabati i n'a fɔ fangatigiw ni dankarili fanga be fɛrɛw tigɛ walasa ka nasira kura n'o ye teknoloji ye ni adamadenya ka josariya tiɲɛ an kan k'a lajɛ ko fɛrɛ kura nasira bɛ bɛɛjɛ fanga nafa ni dan be sabati ani k'u dɛmɛ. Bɛɛjɛ fanga tɛ kɛ garisigɛ walima kasara la an kan ka kuraya tuma bɛɛ. An b'o kɛ ni lakana ye k'a dɔn ko bɛɛjɛ fanga ye mɔgɔ bɛɛ ka laɲini ye diɲɛ fan bɛɛ wa ko bɛɛjɛ fanga ciden ɲini o be to forolen. Nin tun ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka laɲiniw n'u ka lasew ka se diɲɛ ma.